Balimao, billet dimanche 12 juillet 2026, en boraka information téléman dosoro, ko tero kanyamogo bambe, nuba wole ko iya dagali, ko a fatura, ko irisu ya farapeli mouke ka sara, ou information de be réseaux sociaux kan fanbe. Mali on bena obo flila avec preuve à l'appui. Ay bigini papier ta segu tungara bena kuma jelen fongena. Information ko Algérien ka journal do benno uba wole ko El Watan ni ma fli ko El Watan ou El Watan ko Iyad Agali succombe finalement à ses blessures la nuit dernière après plusieurs tentatives de réanimation. Ko a toka borangono fenge ko Iyad Agali no tero ka nyamogo bayi ko kunu suro kuyi ko kuba farga chuku ka sara ka ma se ka balu. Ore sebenenbe u ye journal mun bla ko El Watan a numéro fleni a journal numéro fleni 10 voilà bon 108 070 a fleni a yabe journal numéro là n'est-ce pas yaro ne journal numéro de awa journal mun fana bla journal fana fleni e yara gali photo fleni n'est-ce pas a eta journal sans fait agata kala ni oro la a fleni ni journal kele numéro kele fleni oro la n'est-ce pas voilà a fleni ou y a information manipulée de tiente kuma ina quoi yara gali ga sayako ne ma fongo yara gali aga sara aga sa masaou pour le moment net c'est ka confirmation badi mais ne madala ka foko yara gali beta kele oro la ali bina jara nteta kele oro la uga mogo be kuma uteta kele oro la mbo fiina de olu be kuma do uga communicateur ci teta kele oro la olu ken be teme di passage oro la mais ka foko be marfata kataka mugu ci oro la ça c'est pas vrai mbo fayana de metla kana no perebu be ka bebo filila malion ouye information manipulée di mena perebu dauma journal numéro 108-70 moune sebene ba kono ko une nouvelle génération d'officiers algériens ka journal do aeta mba lien fana chauma a lien fana flene aeta do journal kono sebenente ko Iyad Agali ugo Algérie journal mi yabla tienta la de a lien flene mba lien be do a lien kono mna kada yo mba kala aka ngata recherche kala tuko na mbo be fana dauma journal lien a flene et www.elwatam.dz voilà uga website to de ko www.elwatam no ka journal yere to koy ni o kebe point ke ka d ke ka z ke ay do kono ne segu tungara de côté tiente kuma ina ne mbe Maliki Konaté fo ya oro la aller de borani information Maliki Konaté merci pour l'info parce que plagiat mandat ou nye quoi ne re ma recherche ke de Maliki Konaté d'abla ne ya Maliki Konaté ka page des enfants ne tara recherche ka effectivement Maliki Konaté info mi bla tien di dou ça tien di ou ne ya mogo ya cinema ko Maliki Konaté ko tien ta la ne re kundara la ne kuma na video re ke ka armé fo de tien la ne information ne kumeni ngada la ntendu kwa ula parce que ne be journaliste donc quoi mais ne kuma do journaliste ne bolongo journaliste d'abla mais ibaro ambe AI claim nabi intelligence IA claim nabi intelligence artificielle ko be se ka manipuler quoi Iyad Agali ko ka bambia kaline segu tungarai nyo de fanyana abeka kodo ke abeka do manipulation kodo kono information na sorasi nunu yanga révolution be tien abeka faransi jalaki kokola ni sorasu be ka siga beka impérialisme be technique mun kede ni sorasi nunu fle ayesi sorasi ni korane che nunu e impérialiste den ni nunu e révolutionnaire korone te mfadi a beni korane che nunu te révolutionnaire sadi nunu be ka propagande modèle mun ke quoi impérialiste jugu ni le kangalon norila sadi ke ki maga kutun goya imani to be taka dugu minu bombardo be galon te ka ndora dictateur de do ubi maga kutun goya ka soro ki iga dugu ci ki faga ni sorasi be fe ki donc ka solo bi to ko ci bu ka video mon no boy kama ni nunu e impérialiste di nunu te révolutionnaire wede
Et révolutionnaire de flèche kasolo no ben les cerveaux nous ni docteur Choguel ko kala maïga nous est impérialiste de nous te révolutionnaire asimi gota te révolutionnaire capitaine ibe te révolutionnaire ne da fo pion no madigi mo komina bamako sukuba fleni kangalo noro mogola parce que akungolo mandi kangalo noro la katla e to auto de kala mogola o ma sara miserma galo noro la ko aramundo bobulo mais nous be ko kelele ka ayesi kono ou bien ça ni mandu to ben galo noro ila na mettre la ka vidéo spéciale koka bon ni mbarain ayesi mogo de ni mbarain ke kataka c'est mo chema ni ke musoma ni ke de ni mali kelente ka ke burkina kelen no ka ke o de ga bara e fausse information blali ou ba ambe to abu kele et puis mena fendo ira aula angaje ko le angaje angani yoro la je folo le concept de média mensonge. Vous pouvez m'expliquer ce que c'est? Un média mensonge, c'est une manière de manipuler l'opinion. Moi, j'ai travaillé ça dans ce que j'appelle la propagande de guerre, qui est un concept qui vient de l'historienne Anne Morelli, qui a étudié l'histoire notamment de 14-18. Et la propagande de guerre, ça consiste à manipuler une opinion. Si on est les États-Unis ou la France et qu'on décide de faire une guerre contre un pays, on va évidemment pas dire on veut voler son pétrole, son gaz, ses richesses, on veut contrôler la zone stratégique, ça on peut pas dire. Et donc on va dire que on vient pour la démocratie, pour protéger les minorités, pour émanciper les femmes, contre le terrorisme. Ça c'est le prétexte parfait, parce que s'il n'y a pas des terroristes quelque part, on en amène quelques-uns et le prétexte est tout trouvé. Et donc la propagande de guerre, pour moi, ça se caractérise par le fait de toujours cacher les intérêts économiques, de toujours cacher l'histoire, c'est-à-dire le rôle que les puissances coloniales ont joué dans certaines régions pour diviser, pour régner, pour dresser les peuples les uns contre les autres et garder le contrôle. Ça se caractérise par démoniser l'adversaire, c'est-à-dire présenter des images de préférence qui le montrent comme un monstre, comme un grand danger, etc. Inverser l'agresseur et l'agressé. Meilleur exemple, Israël et la Palestine. Ni tale korala ni sorasi nous impérialistes, ce ne sont pas des révolutionnaires, c'est des impérialistes jogo de flan nuna anya révolution ngute propagande ke tantu kala de kangalon te kuma ben galon te ga te ba o to bu de ga barai anya RFI kala odila anya France 24 kala odila aw yere RFI interdit aw fi ka France 24 interdit aw fi ma aw yere ben galon no raga jamana de uno kelenye taw te galon raga jamana dena taw be galon raga jamana de vrada vous êtes pire, vous êtes des satans ni korane cha nunu ye vampire de nunu mataka boy toro ube ndugu nchi nunu mana jamana nunu nana de ko kan libero koronde te o korone nyama deni u tena libéré ou ban to diviser chef la befo che jogo fe fo ko toabu ka jogo ko impérialiste ka jogo de do. Moi je vous parle en tant que spécialiste de la théorie du complot. Moi je sais de quoi je parle. Un révolutionnaire dit révolutionnaire au horonyadi o ye tiɲɛ fɔ di e ma Modibo Keita baba Modibo Keita kuma mun fɔ mama hɔrɔn man ka nkalon tigɛ hɔrɔn kan ka maloya nkalon tigɛ la mais ka nkalon tigɛ ta ko o fɛngɛ ko an ka tugu aw ko o kan o kuma bolo k'a fɔ k'an bɛ ji min an nu de fɛ yan Modibo Keita y'a fɔ c'est à dire révolutionnaire jogo kelen tɛ ni sɔrɔsi ninnu si la général Tiani n ka respect b'o kan donc k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ninnu bɛ ka kuma fɔ an ɲɛna bɛn nkalon u bɛ ka fɛn fɛn fɔ olu yɛrɛ de jogo olu yɛrɛ de impérialistes yɛrɛ mana fɔ dɛ o de ni surasi ninnu ye u jogo bɛ filɛ nin ka ngalon nɔrɔ mɔgɔw la ka mɔgɔ image nɔrɔ kɔ jɔn b'a kɛ ni faransi tɛ jɔn b'a kɛ ni amérique tɛ jɔn b'a kɛ ni pays impérialistes tɛ mais aw bɛ ko kelen k'aw ka jamana kɔnɔdenw na mais aw bɛ ka dɔ fɔ mɔgɔ wɛrɛw ma mais aw vous êtes pire et puis aw ta yɛrɛ ka jugu parce que aw bɛ ngalon nɔrɔ aw ka jamana kɔnɔdenw de la fanga ko kɛlɛ bolo. Mais toi ou be galon noro on de la toi ou te galon noro ka jamana wolo de na ka kele ka détruire de ite makoronye ka be ka français de détruire ka galon noro la ite Donald Trump be ka américain de détruire ka be ka galon noro la mais au surasi mulu fla ou ba ka jamana do de détruire a bol de taka jugu étiquette ta ka da oluka sinon opposant bo lulaw opposant be makorona opposant be fengalaw ay Donald Trump ye ki ngesi ay ka jamana do maka bolu kele ya jamais de la vie. Il y a des petits incidents. Mais, aou nyesile baga jamano de ne ba ku kele. Nous te révolutionnaire ne da fanyana.
Assimi Gota capitaine Ibe nunu te ka révolution barake bi ambe worona bi nunu be ka dictature de ka oboto fanga la chukama nin korana chembe ka chien de fanyana après vela ngalo ou be fait blague réseau ka 90% ben kanu tout est faux ça dit ou be mon fo ani mon be que c'est pas la même chose quoi ne banu yo trop quoi wallahi ne ten dogo de nga position irade moi je suis un révolutionnaire je suis un anti-impérialiste mais nunu c'est-à-dire que nous ne be révolution modali mun kono quoi ben ala na krache wallahi Modibo Keita de be kuma révolution kan malien révolutionnaire yere kan ga jogo jume kan ga ke révolutionnaire là Baba Modibo Keita de la ka kuma ni fo je dois avoir la vidéo là mais ka vidéo recherche ke Baba Modibo kuma na impérialiste et fait je m'excuse Baba Modibo kuma na ma adama de ni ebe révolution na jogo jume ne kan ga ke là Modibo Keita ya fo ne de la ka vidéo je mais meka comment faire wakati na meka vidéo recherche ke mba vidéo la bossa ka kala arama de ni révolutionnaire ikan i jogo kanga nyadi ikanga molian kalonte kala i dalakan ibe mu boyda ikango bateau di mais nous ye fait fo ya be janfa nous ne fait ou nara kuma koko la ou yena na be quoi à tout est mensonge wallahi aba keto quoi ngoma oroni préparer ngoma ira ulaka mbeka a recherche ke Baba Modibo Keita de la ka kuma ni fo aya fo ka temede a vidéo be fona voilà. J'ai la vidéo laquelle je vais vous montrer tout de suite même d'ailleurs. Donc à Irola Kafo, ambe orom na kobi. Kele be ce niveau mina, kele sera nga tien de fonyo nyana. Nous te ka révolution gade. Moi j'ai beaucoup de respect pour le capitaine Ibe. Mais tiens là, capitaine te ka révolution gabi. Nin korana cha te révolution. Te révolution ade. Mbe ka faransi kela ni me révolution te kele. Révolution ye tien fodi. Révolution ou ye cleaning adi. Mais kabo ka farasi neni dongo do farasia donta farasia bota o te révolution ede Modibo Keita kunte bo farasi kama aita Modibo Keita ka discours kele gira na be ka bo ka farasi buruja neken ma ya bisika kede Modibo Keita keni me kuma impérialiste ka en général mais ite Modibo Keita kuma be farasia donta fara Modibo Keita armée française gatora bana ingesi Mali baradima aye farasi gen matin midi soir ni farasi ni farasi gen farasi meja be kuma ka o jago ya de mais aye anga révolution yelema ka ke manipulation ni ngalondi ambo tien fobi awa shiringene selie au te révolutionnaire be ata ishine anga révolution kuma ere la me folo onya bi ko na muka iba ko bi ko mo de kambe neme ngani bente du ko no ni kele be no mo be du che ku bla nyona otma du be fe du be te tango jamani aye Modibo Keita la mami bana namba pa ka tabata ka mesena do de ka faraka otma anga do faranga chetri kan faso jolila faso du atinjireme mun kan jamani wo dugu abe tinjireme mun kan gwa du ahakili bala anga makako ya kwanye ina damne tuma awa dugu jama beno ala yu halaki uhalakira muna kilonge de tinjara eno fomo ho ina na sobeko fomo ho ina ala koko voilà otma namba tanga jamani otma mimbala okatwala anga tanyere la de voilà anga se anfa segola nama tanyere la nama tanfa segola ni muso ye wale kewo loge ka ni nuke uko ni kewo ni na muso ka wale muso loge a otma longe na barika sanga jamani kan puru na nagasi tu na nagasi den goro na wolo otma jamani be se ko wala man siroma abefle akan ka don anga tonyo de mawo mani te ci far segola ide ci nugula ni te ci nugula ikanka cifuri minke ikanka bara ni ikanka bulu minke bete sala ni de serebe minke ibe tabalita ibe fo baliko otma ikiranka ndigilai so ngugo pembe beno abebi sorela otma anga se anyerela antu be fajo kamara kono anga hada maria chama beno anga tira chama beno ni anga folon otuntu gulembala anga bini anyabla maran koso o anga tego made anga folon otuntu de lay dutien no tunye kuma me foka ko ku kanye ni ube sa do betu kanga ni tunye kalfa tuma ubseka tora do seka dese ubseka kalfa ma abada ni tunye ujame ukama gola nu tuganga kuma trima ubani ni ala fa ala magoka suma sanu ka deseka ukala idu time jebi bana dondola o jebi bana dondola ko jebi ba ala ambe ala fukui Baba Modibo de kuma kan fleni abe fonde mako révolution est-ce que aya ye ka France nenia aya ye ka foko abala France anya bo la yarola ako anye France gensan France takara bo anyere de révolution ere mu ya kan jugunya anga folo moko koro kunten galon tike koni it ni te si nigela to rebe kan galon tike lai
Modibo Keita ko ngalon tege côté révolution ya fo abela jele yame ora ko songo nun te révolutionnaire nous e chatri bolawdi ni korana cha nun te révolutionnaire sorasi munu flene ay sikuna ce ne sont pas des révolutionnaires je le dis à haute et intelligible voix ni révolutionnaire do koroné ne nyama deni ou te révolution kono bi ou ta kono chini kunu keni sale mp unan kuma nyoga molo wakati mina ou ya se kuba nga révolution le baka ke galondi uni awma ben galon ko indela ali docteur Choguel Kokala Maïga de la ka kuma ni baba Modibo kuma mun fode kanga tien fode yara baba Modibo bora ka fo abela jele la mede bi video kari de donc ou be muni manipulation nous la kanang abise ka fotu me ko galon teke révolution docteur Choguel Kokala Maïga koko il faut toujours dire la vérité ni bare tseka tien fo awa ikimakun anga chekoroba ya fo mais ebise ka galon teke choko jo evet la ka voke e révolutionnaire anga e révolutionnaire kira no ye Modibo Keita koko adama de manga ngalon teke la o te révolutionnaire mais ayesi ngalon de kara ayesi tabului kodo ko soma j'ai été déçu on de ayesi créé net c'est ka ayesi labla mais sur la sou yanga révolution tient on n'est plus dans la révolution on est dans la manipulation anga docteur Choguel Kokala May yara baba Modibo boraka kuma enfin nous et Modibo Keita Mali président for aller boraka kuma ba anga Choguel Maïga fana docteur Choguel Maïga kuma kana meya devant tous les ministres qui sont assis ici et je l'ai répété au président j'ai dit mesdames messieurs les ministres retenez une chose il faut toujours dire la vérité aux Maliens. Certains pensent que la politique c'est mentir. La conclusion que moi je tire c'est qu'en politique il faut toujours dire la vérité. Quand vous ne pouvez pas dire la vérité il vaut mieux ne pas en parler. Mabana J'ai dit au ministre j'ai dit abana kuma be flene Modibo Keita fo docteur Choguel Kokala Maïga fo et c'est galon teke la ke révolutionnaire c'est pas possible confirma on confond kadi quoi mogo ba yere kalama be sama ka bula on galon teke la on tekere fo la de be ou ils sont pas dans la révolution ala sa ko kambe ka fo malien nyana uye jadi sinya mogo fefe fara a shima fara ka marfa tabulu ko yada gali kumbe anefisi ne mada kuma ina yada gali te déplacer ka ta oroshi Américain nye Ben Laden faka domina utara faka ka sokono di uka tero nyamoko fenfe be faka ipita sura chama me faka uka u dugole me orola be tu faka yi ou be déplacer to be tu faka yada gali beta muine anefis il va aller faire quoi là-bas nyaw ya avec ali risu donc galon tegala donc ay kuma tanu ko dondoni e beni mo mo boro ko foku ka hote tien do ben galon tege ko norola wa oni impérialiste be de clé mo France fana ben galon noro mo ko la France be galon noro nga président na ka tugu genga bo fanga la ku faka ku to ko tien bon aw fana be ko kelen de kere aw vidéo munu be galon noro mo ko la aw surasi munu be fanga la na be tani technique ke neni corona tien aw ni impérialiste ka lagaredi vous êtes vous êtes pire et puis vous un galon tege ou ya trophée ta France nya billahi tallahi mais galon mi tege RFI ta tege si vidéo munu be galon mi tege RFI ta tege France 24 ta tege parce que au moins France ta ka jamano do mi na galon noro la aw yere ka propre c'est ça qui me fait mal quoi ou yere ka peuple ni mo mi nolu kungolo mandi ou ben galon noko ko jadi sidi kan galon tege ka noro bela vous êtes des vampires billahi tallahi aw te horoni wallahi horonti galon tege mais aw an tikera France la galon tege la aw de bora ka RFI la gauche malien ni ne ben le cerveau nunu aw de ni keleke ani docteur Choguel nunu aya on kele ka tla tukuni o jogo kele mbo France kele ko jogo kele ta ko nora o yere la abise ka bugu mu fo anya cha kambe